Awni yang ma an bɛɛ b'a dɔn seliba tɔ man jan bilen ne ni maana caman de ko n ka video dɔ kɛ min b'u bilasira dɔɔni waasa an ka sogo ka se ka kɛ kabako ye an ka dudenw da. Aw bisimila. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na, nin ye koriandiri kisɛ de ye tan. A bulu fana bɛ yen nɔ. Nin y'ale temi vɛri ɲɛ kelen bɔɲango talen ye an fɛ. An b'ale de caya ka tɛmɛ a bɛɛ kan. Romarin cuillère ba ɲɛ kelen bɔɲango. Origan cuillère fitinin ɲɛ fila bɔɲango. Nin ye thym ye i n'a fɔ n ye jɛgɛ épice min dilan n y'a fɔ n'ale ka di jɛgɛ ko la, nka an bɛ se ka kɛ sogo ko la i b'a kɛ dɔɔni ye dɔrɔn. Ale cuillère fitinin ɲɛ kelen. Poivre jɛma ani poivre fiman olu cuillère ba ɲɛ kelen bɔɲango. Paprika cuillère ba ɲɛ kelen bɔɲango, nka ne ka paprika in ye paprika fumé de ye. Ale b'a ɲɛ kosɛbɛ. Cumin n'o ye mafeje ye an ka kan na, ale cuillère fitinin ɲɛ fila bɔɲango. An bɛna laurier mugu cuillère fitinin ɲɛ kilancɛ k'a la. N'a sɔrɔla ko bulu de b'i bolo i b'o fila la. An bɛ sɔrɔ ka kɔgɔ fana k'a la. Ale ye cuillère ba ɲɛ kelen bɔɲango ye. I b'a kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. N'a sɔrɔla manjini ko de ka di ye i bɛ se k'a k'a la. An bɛ bɛnɛfunti den kelen ɲɔgɔn k'a la ani tigɛni o fana den kelen an t'olu caya la. An b'a to olu kasani ka sin ka tugu an nɔfɛ dɔɔni dɔrɔn hali mɔgɔw t'a dɔn k'o kasa b'a la yɛrɛ. An bɛ tigɛni fara wuli ka bɔ a sanfɛla la ka sɔrɔ k'o fara a kan. Nin nafɛn fɛn o fɛn min fɔlen filɛ nin ne fɛ tan, ma fɛn o fɛn tɔgɔ fɔ bamanankan na n t'a tɔgɔ dɔn bamanankan na. A bɛ se ka kɛ tɔgɔ b'a la bamanankan na dɛ, nka ne de ka dɔnniya ma s'o ma fɔlɔ. An bɛ kɛlɛkɛlɛ k'a la i bɛ kɛlɛkɛlɛ ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Baara bɛɛ ɲɛnabɔra. Ninnu ye épices ye fɔlɔ. An bɛ nin baara tɔ kɛ sisan. An b'a ɲagami ɲɔgɔn na dɔɔni. O kɔfɛ ka sɔrɔ k'a don mixeur kɔnɔna na k'a mixer o kɔnɔna na. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka gɛrɛ fɛnkɛnɛw la. N'a y'i ja i bɛ se ka curcuma dɔɔni fara a kan. Ale bɛ sogo bayɛlɛma ja kosɛbɛ. Komi n y'a fɔ cogoya min na an ka to mɔgɔw ka to ka ɲininkali kɛ ne ni Manɔ ne bɛ ɲininkali bɛɛ de sɔrɔ wa ne b'a bɛɛ jaabi, nka nin waati in na jama de cayalen ne ma kosɛbɛ o de y'a to ne tɛ ka se ka jaabi caman di WhatsApp kɔnɔna na. I n'a fɔ mɔgɔ caman ka ɲininkali delila ka bin a kan k'olu ka mixeur tɔ kelennin k'o bɛ kɛ ka mun kɛ. Mixeur tɔ kelennin min talen filɛ nin ne fɛ tan dɔ ale bɛ kɛ de ka muguw bɔ. N'i b'a fɛ ka mugumafɛn bɔ dɔrɔn i b'a bɔ ni ale de o y'a bannen ye. Ale tɛ kɛ ka foyi wɛrɛ kɛ bilen. Sabula ale dakun de dabɔra o kama n'o y'a ɲiw ye. Miniti 2 ka se miniti 3 bɔɲango ma dɔrɔn i yɛrɛ b'a ye a bɛ sin ka ta tugu a la ten dɔ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a nugura dɛ. Ne tɛ n yɛrɛ bila tɛndaliko la bilen. Ne b'a yɛlɛma dɔrɔn an ka vɛri kɔnɔna na. An ka vɛri kolen jɛlen pasi k'a da tile la tile k'a microbe bɛɛ bɔ a la. Sabula an bɛna nin mara an bolo kɔrɔ de ye. Ɲani waati kofɔlen ka se n'o ye seliba ye. Nin min dilannen filɛ nin ne fɛ tan dɔ ne ni Manɔ. An bɛ nin bila an bolo kɔrɔ de. I b'a dilan nin waati in na waasa ɲani seli cɛ a kasa ka se ka kolokolo ɲɔgɔn na ka ɲɛ. O de b'a to a tɔ bɛ ja ka taa fɛ. An b'ale bila kɛrɛfɛ k'an ka nafɛnkɛnɛ baara dabɔ. Ne ye layi kuturu kelen de ta. Kulobilenkan na n'u b'a fɔ ko gousse d'ail. Poivron kilancɛ, jaba dɔɔni ani persil caman. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ale de ka ca n'a bɛɛ ye. Ne y'a bɛɛ k'o ja kɔfɛ k'a jɛ pasi ka sɔrɔ ka n'a yira aw la tan cogoya in na. An b'a k'an ka mixeur kɔnɔna na sisan ka sɔrɔ k'ale fana sini dabɔ sa. N'a sɔrɔla mixeur t'i bolo i dan ye k'a k'i ka kolon kɔnɔna na k'a sɛbɛkɔrɔ susu. An b'a susu k'a nugu de dɛ waasa a ka kɛ yapaden ye. Mixeur tigiw waasa k'a sini nɔgɔya an fɛ an bɛ tulu dɔɔni k'a la. I bɛ tuluko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. O de b'a to a tɛ dadigiba kɛ an ka mixeur ninnu na. Miniti 1 bɔɲango dɔrɔn baara ɲɛna. Nin yɔrɔ ninnu ma se ka mixer a fɛ kuma dɔw la o bɛ k'ale fana na o. Ne tɛna segin a kan bilen dɛ an b'a da nin cogoya in ma. An bɛ moutarde cuillère ba ɲɛ 1 bɔɲango k'a la ani vinaigre
n'a sɔrɔ la ko nemurukumuni caman b'i bolo i bɛ se k'o ji bɔ k'o k'a la o fana n'a ja de don komi vinɛgiri de kun ka ca ne bolo bi ne ye vinɛgiri k'a la k'a bɛn n yɛrɛ sago ma i bɛ nin ko in bɛɛ kɛ k'a bɛn i yɛrɛ de sago ma o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'a doni dabɔ ɲɔgɔn na sa komi aw yɛrɛ y'a ye cogoya min na an ye episi min dilan fɔlɔ an ye kɔgɔ k'o la a ma se bilen an k'a fɔ k'an b'an yɛrɛ bila ka kɔgɔ kɛ nin na nga n'a y'i ja i bɛ se ka kɔgɔ dɔ fara a kan o bɛ kɛ e yɛrɛ sago ye an b'a ɲaami ɲɔgɔn na sa f'u ka ɲɔgɔn minɛ nin min dilatɔ filɛ nin an fɛ an bɛ se ka nin dilan i n'a fɔ seli tɔ tora semɛni 1 bɔɲɔgɔnko ye yanni an ka s'a ma a kasa bɛ kolokolo ɲɔgɔn na ka ɲɛ n'a sɔrɔ la firigo b'i bolo n'a sɔrɔ la firigo t'i bolo i bɛ se k'a dilan tile 3 bɔɲɔgɔnko yanni seli cɛ o la an b'a bila fiɲɛ kɔrɔla la an bɛɛ b'a dɔn o bɛ suma kosɛbɛ komi n y'a fɔ cogoya min na n'a y'i ja i bɛ se ka nemuru ji bisi a la o fana ka d'a la kosɛbɛ nka ne bɛna nemuru dɔɔni de da sanfɛla la ka sɔrɔ ka tulunin bɔn a sanfɛla la ne ye mélange fɔlɔ min dilan ale kɔni i kan k'ale mélange ɲɔgɔn na semɛni 2 bɔɲɔgɔnko yan'a cɛ nka n'a sɔrɔ la ko temps t'i bolo i bɛ se k'a kɛ fana semɛni 1 bɔɲɔgɔnko yanni seli cɛ a dabɔkun de ye waasa episiw kasa ka se ka kolokolo ɲɔgɔn na ka ɲɛ o de b'a to a tɔ bɛ ja ka taa fɛ n'an y'a k'an ka sogo la ni video in diyara aw ye aw kana ɲinɛ k'aw abonné aw kana ɲinɛ ka j'aime k'a la k'aw ni hɛrɛ bɛn ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ